Macky Sall ale ko fɔ ale kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan nin waati na a bɛ ka dunun fɔ ka buru fiyɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi cogo min na anw bɛ se ka segin kɔ baaraw ni k'o boloda Patrick Ba ka fɔ la a ko yanni Macky Sall a ka nin wuli ka jɔ ni ka a boloda malidenw kɔni u ŋaniya ko o yira a la koyi k'a yira k'a fɔ ko Macky Sall nin baara mun na a bolodatɔ filɛ fɛn ye k'a fɔ k'i bɛna anw marabagaw deli anw ye damakasi sɛbɛn mun ye o don mun ye o ni maaw ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin mun ye Faransi jamana ma n'a bɛ Macron ka jamana o kofɔ k'i bɛna anw deli mun kɛ walasa anw bɛ se ka kɔsegin ko o boloda wa ko mun ye malidenw kɔni an tɛ jɛn n'a ye bi ko an tɛ jɛn n'a ye sini o de ko mun kɔdɔ la mun ye Toguna A Traoré a ko o mana kɛ cogo cogo ko ɲininkali to min Abu Safina Jara a kɔni bɛ sigi mun ye anw marabagaw bɛna sɔn mun ye nin cɛ kɔfɔlen n'a bɛ Sénégal masakɛ o kofɔ o bɛna sɔn a ka deli ma wa ɲininkali to min ko a bɛ sigi nka mun ye Patrick Ba n'o ye Toguna A Traoré a ko nin baara in ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ mun ye Macky Sall a bolo o sababu kɛ maa minnu bɛ fanga kunna nin waati na olu y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye faso kɔni ko a ka bon ni diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o ye a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye an ko Emmanuel Macron a ka jamana n'o bɛ Faransi jamana o kofɔ Abu Safina Jara u ye tiɲɛni caman de kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka daminɛ san 2013 fo ka na bila mun ye 2022 o kɔnɔna la mun ye Macron ka jamana n'a bɛ Faransi jamana o kofɔ Abu Safina Jara u ye tiɲɛni caman de kɛ an ka jamana o kɔnɔ wa ninnu bɛɛ lajɛlen dalilu ko o bɛ anw bolo a bɛ taa ci mun ye mun o ni maaw o ɲɛkɔrɔla o la nka Patrick Ba ka fɔ la a ko waati mun na sa ko mun ye an ka marabagaw bɛ ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen ko o bila sen kan o misali jɔnjɔn ye fɛn jumɛn a ko mun ye tɛnɛndon n'o bɛnna uti kalo tile 15 ma san 2000 ani san 22 an ka minisiri so min bɛ n'ale ka baara ɲɛsinnen don anw ni jamana wɛrɛ kɔɲɔ ɲɛnabɔli ma n'o ko fɔra a tɛ Ablaye Diop ko fɔ wa ale ye bisimilali kɛ jumadon n'o bɛnna mun ye uti kalo tile 26 ma ale ye bisimilali kɛ a ye maa jɔn ni bisimila n'o bɛ chinois ka ambassadeur n'o o b'o kofɔ monsieur Zilongchen Abu Safina Jara a ye ale bisimila bisimilali kun tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ se ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o sababu kɛ mun ye conseil de sécurité a ɲɛmaaya bɛ chinois den de bolo an bɛ don min na comme bi u ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiriw kɛ joona ka mun ye anw ye damakasi sɛbɛn mun don fiɲɛ kura o ka di a ma an ka laɲini ko o bɛ ta ba la cogo min na a ko o waati kelen na sa ko mun ye Macky Sall kɔni kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka anw marabagaw anw bɛ se ka segin kɔ ko o baara ko o boloda cogo min na ka sira in kɔni ka a baari anw ɲɛ ka sira in datugu anw ɲɛ anw bɛ fɛ ka Faransi wele a tile 40 dɛbɛ minnu ko o kan mun ye Macky Sall kɔni ko a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ baara in bɛ se ka tiɲɛ cogo min na nka mun ye Patrick Ba n'o bɛ Toguna A Traoré ko fɔ a k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye nin baara mun ni Macky Sall bɛ na a boloda ta Abu Safina Jara baara in bɛ gɛlɛya bolo fɔ k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya o sababu kɛ n'i ye ko nin jateminɛ k'a lajɛ Faransi filɛ taabolo min na an bɛ don min na comme bi anw ka jamana dɔrɔn tɛ koyi anw mana Faransi kɔni ka a sigi a tile 40 tɛmɛ kan mun ye o ni maaw ɲɛkɔrɔ a n'a ka sababu ye mun ye Faransi kɛlen bɛ ka gɛrɛntɛ ta ni ka farafinna dugu caman ko o sɛgɛrɛ Abu Safina Jara o gɛrɛntɛ bɛɛ lajɛlen ko o na furan ka bɔ yen waati mun na mun ye jamana dɔw kɔni bɛ ka dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ anw filɛ ka nin kɛwale mun ta ni ka Faransi jamana ka a sɛgɛrɛ o waati kelen na anw ka farafin jamana dɔw masakɛ bɛ bɔ ka n'a fɔ ko a bɛna delili kɔni ko o kɛ anw bɛ se ka kɔmasegi baaraw kɔni ko o kɛ cogo min na nka mun ye Patrick Ba ye hali bi a y'a yira k'a fɔ jɛkulu min bɛ n'an k'a ma ko collectif pour la défense des militaires damuso kumala n'an k'a ma ko CDM u kɔni ye damakasi kɛ k'u balila ka nin kibaruya ninnu kɔni carilen bɔlɔlɔ kɔni a sira bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira k'a fɔ ko mun ye Macky Sall ko a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka na deliliw baaraw ko o kɛ anw ye damakasi sɛbɛn mun don anw bɛ se ka damakasi sɛbɛn in ka an bolo don k'a labɔ cogo min na walasa Faransi a kana wele a tile 40 dɛmɛ o kɔni kan nka ko mun ye Macky Sall collectif y'a yira k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka baaraw baara kɛ Abu Safina Jara a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛɛ lajɛlen ye sanjikɔrɔ wɔsi ye k'o sababu kɛ maa minnu bɛ ka fanga mara nin waati na u tɛna segin kɔ baara ko o boloda abada k'a daminɛ 2013 la ka n'a bila 2022 la Faransi ye tiɲɛni mun kɛ anw ka jamana kɔnɔna la Abu Safina Jara a ma dogo maa si la mun ye anw ka dugu kuturuw cira maa ta a ci cogo dɔn anw ka siyaw karila ɲɔgɔn na maa ta a tuga dɔn mun ye anw ka kan caman o atakira maa si ta a tuga dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw ye dalilu kɔni sɔrɔ dalilu gɔntɛgɛw don k'anw bɛ to da mun ye diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ diɲɛmaa ka Faransi wele ka kangari ka a da ye Faransi bɛ mun ye sira fila tama mun na farafinna kɔnɔna la a kɛlen bɛ k'i sigi mun ye farafinna denw disi mun kan a bɛ se ka wuli ka bɔ u disi kan cogo min na nka waati kelen de k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye farafinna masakɛ dɔ o bɛ wuli n'o de ye Macky Sall ye Abu Safina Jara ko a b'o baara in o kɛ ji la a k'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn mun ni malidenw tɛna sugu a lajɛ bi wa an tɛna sigi a lajɛ sini kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla o tɔgɔ de Toguna A Traoré Abu i bonya o b'a la Bile karo ka fɔ an bɛ foli k'i la n'an ka def n'a ma sabali n'an ka def a ka sabali a ka cɛw bɛ gɛlɛya a ka sabali dɛ an bɛ bɛlɛ k'a ka zamɛ nɔ n'a ma sabali a ka cɛbu o tɛ de ya u ka zamɛ zamɛ dun an bɛ bɛlɛ k'a la cɛncɛn cɛncɛn k'a la a k'a ni cɛncɛn ɲimi kɔni a b'a ni cɛncɛn ɲimi n'a nana an fɛ yan nin kɔ an bɛ bɛlɛ k'a ka zamɛ la a nana mun dun est-ce que a nalen a ma usula de dilan ka d'a ma
wujula o kada ye mene ay fonio foyo de do ay fonio de fonio de la ka dama o kada ide awo aywa angata pele karo ka fɔ maakɔrɔbaw b'a fɔ ko min bɛ talikɛ k'a dɔn ka fɔ cɛmisɛnnin k'a dɔn ka fɔ ni saya ma kɔn a ma waati si la a bolo bɛ da kan talikɛ k'a dɔn ka fɔ npogotigi cana ja a bolo da o ka baya ka don dɔ a bɛ da si yɛrɛ kan k'a dɔn ka fɔ n bɛ n bolo don n bɛ bɔ sɛbɛn min ni o jɔ ko nouvelle horizon u ko di Mamani Ture ale ka sɛbɛn don Mamani ko di k'a dɔn k'a fɔ min ni kɔrɔfɔ min ni da bɔra a la sisan a bɛ talikɛ o kelen na min bɛ talikɛ k'a dɔn ka fɔ lajɛrɛba dɔ o bolo dalen bɛ lajɛrɛ in bɛ talikɛ fɛn min na o de ye conseil de sécurité de l'ONU kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn ka fɔ Mali ale kunna o kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn ka fɔ violation minnu ni olu ye k'a dɔn ka fɔ bagama minnu ni olu taara k'anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn ka fɔ tubabulakaw faransilakaw olu ko tɛ musokɔrɔba cɛ ka jamanadenw k'a dɔn ka fɔ olu ye k'a dɔn ka fɔ bagamakɛlɛ minnu ta k'anw sɛgɛrɛ bagamakɛlɛw bɛ talikɛ fɛn min na o de ye k'a dɔn ka fɔ kabini waati min na k'a dɔn ka fɔ ni furu sara ani ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a dɔn ka fɔ Faransi ale ni Mali kabini waati dɔ la furu kɔni a sɛbɛn sanmɛ o kuma in k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko furu salen bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ o kuma in k'a dɔn k'a fɔ a tɛ daga maa si ka don maa si ka daga kɔnɔ o kuma in k'a dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na anw ka daga kɔni kɛra k'a dɔn k'a fɔ daga ye daga min k'a dɔn k'a fɔ ni faransilakaw bɛna ka na u yiri yala waati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnen na u yiri yala u bɛ a kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ pankuru la talikɛ k'a dɔn k'a fɔ conseil de sécurité de l'ONU i k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali marabaaw k'i k'a dɔn k'a fɔ nin ye ɲɛdɔnna de ye baara min k'a dɔn k'a fɔ ni faransilakaw filɛ ka ta ka anw ka Mali k'a sɛgɛrɛ ninnu taabolow ye ɲɛdɔnna baaraw ye o kuma k'a dɔn k'a fɔ an tɛna an sigi bilen o kuma Mali tɛna kɛ jamana ye jamana min k'a dɔn k'a fɔ min mana wuli o bɛ n'i cogo min mana wuli min ka di min ye o b'o kɛ a ka jamana kɔnɔ k'a k'i n'a fɔ batɛmɛsira an ka jamana ko o banna bi o banna sini Mamani Ture a ko k'a dɔn k'a fɔ waati min na o baara cɛjugu faransilakaw y'o ta ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ min bɛ talikɛ an ka Mali marabaaw la kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Diop ministre des affaires étrangères et de la coopération internationale i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye bataki ɲɛgɛ bataki min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ u taara a bila ONU la o kuma i k'a dɔn k'a fɔ o lajɛrew de kan ka kɛ lajɛre in k'a dɔn k'a fɔ a kan ka kɛ sini o kuma i k'a dɔn k'a fɔ walima bisa kɛ lajɛre in a kan ka kɛ bi min ni o bɛ ni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ bi tarata don yan i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye août kalo ale tile 30 ye o kuma i k'a dɔn k'a fɔ conseil de sécurité u bɛna sigi ka kuma anw ka lahalaw kan i k'a dɔn k'a fɔ papier minnu ni o don filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ni jalaki ni a taara ka faransilakaw k'u sɛgɛrɛ a k'a dɔn k'a fɔ u tɛna a bunɛ koyi i k'a dɔn k'a fɔ hakaja waati dɔ la min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya caman t'an kun bɛ ka anw ka jamana k'a ɲɛmaaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni o bɛ wele ko gel de voyage o tɛ dɔ wɛrɛ dɛ min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ waati min na u nana baga a ma CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ ani UEMOA minnu nana ka na janfa kɔlɔn min k'o sɛni i k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛ dɔ wɛrɛ min bɛ talikɛ sanction na k'u ta ka anw ka jamana k'a sɛgɛrɛ tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka Mali a marabaaw u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna voyager n'o ye dugutaw k'a dɔn k'a fɔ ka o tigɛ anw ka maaw la i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ bi lajɛlen in na i k'a dɔn k'a fɔ nin kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen bɛna baara ba ci i k'a dɔn k'a fɔ a kumaw sɛbɛn da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na walasa i k'a dɔn k'a fɔ olu sanction minnu ni olu fana bɛ yen olu bɛ se ka wuli cogo min na wa a bɛɛ bɛ wuli fasiriba ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ maa jugu minnu ni olu tun bɛ conseil de sécurité de l'ONU kunna waati tɛmɛnenw na a b'i n'a fɔ k'a fɔ conseil de sécurité de l'ONU a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ marabaa minnu ni olu fana bɛ o ɲɛmaya la don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ olu fana ka mandat ko o ban dɔ don wa i k'a dɔn k'a fɔ olu ka mandat min ni o bɛna ban i k'a dɔn k'a fɔ a bɛna renouveler maa kura minnu ni olu bɛna sigi a hakilina na maa kura minnu ni olu bɛna sigi a ɲɛmaya la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛna kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw ye maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni u bɛna Mali dɛmɛ a ka taa siraw fɛ anw ka jamana i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna kɛ kelennabila ye bilen maa caman ɲɛna k'a fɔ ko Mali ko a kɛ mɛ kelennabila ye hakaja waati min na faransilakaw olu y'u ka doniw bɛɛ lajɛlen cɛ y'u ka kasow cɛ min waati min na i k'a dɔn k'a fɔ an y'u ka ambassadeur k'a gɛn i k'a dɔn k'a fɔ k'a gɛn k'a wulu gɛn o gɛnna talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ dosokɔrɔw la k'olu bila ko k'a gɛn kosɛbɛ furalankalaw bɛɛ lajɛlen a ka taa ni a ye waati min na i k'a dɔn k'a fɔ o baaraw kɛra maa caman bɛ yen maa minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu tɛ jamana in ɲi ye olu caman y'a fɔ k'a fɔ ko ko Mali ko an ye ko gɛlɛnba kɛ k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an kɛlen filɛ ka min kɛ nin ye don nataw la i k'a dɔn k'a fɔ ko an tɛna bonya a la i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi i k'a dɔn k'a fɔ maliden minnu i k'a dɔn k'a fɔ ni olu y'o hakilila ta ko olu malo mɛ bi olu malo mɛ sini k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɛɲɔgɔnya caman i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka kura aw ni jamana caman cɛ i k'a dɔn k'a fɔ la Russie o bɛ o cogo la Iran fana bɛ o cogo la ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ farafinna jamana caman ma Laginɛ bɛ o cogo la Mauritanie bɛ o cogo la o n'a ɲɔgɔn ko caman i k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ talikɛ partenariat la i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɔ a sɛbɛn sinsin mɛn kuma lajɛrɛ min ni a bɛna kɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya caman de sigi kun bɛ an kan i k'a dɔn k'a fɔ ko a gɛlɛya a caman bɛna wuli
Patri filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale ka sɛbɛn Mahamani Touré bɛ fo Abu mun ye digimana ye ale tɛ jala siri ka siga t'a la a b'a fɔni mun ye soit de Bamako n bɛ bolo don n bɛ bɔ ni a ye Yusufu Konate kɛ a kumara a ko an ka n'an ka filancɛla fanga n'o bɛ transition a ko fɔ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ k'u ye baara belebele dɔ wɛrɛ u ye o kɛ Abu Safinɛ Jara i kulo ma da baara belebele in tɛ dɔ wɛrɛ ye mun ye téléphone ye maa minnu bɛ yen n'o bɛ ministre ko fɔ a minnu tɛ taa téléphone kɔ k'a daminɛ Abu Safinɛ Jara mun ye uti kalo tile 26 Abu Safinɛ Jara fo ka taa bila mun ye Abu la ministre de bɛ gouvernement kɔnɔ la ko téléphone ne yere bolo mun ye conseil des ministres kɛnɛ kan Abu mun ye montre de yere tɛgɛ la mun ye montre mun ne numérique do a bɛ se ka kumakan ko o ta Abu Safinɛ Jara ko f'i ka sa i t'a se fila ministre yɛrɛ ni dafiɲɛya nɔgɔ t'i dafiɲɛ ayi dɛ ministre mais n'i y'a ye ni gestion bɛ ka taa c'est parce que nin tɛ ko dogolen jamana in kɔnɔ ayi nin ma daminɛ bi a ma daminɛ bi ayi nin ma daminɛ bi conseil des ministres kunnafoni bɛɛ bɛ sidɔn ka ban sɔn'a don parce que conseil des ministres n'a bɛ kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a labɛnw de bɛ kɛ conseil de cabinet de bɛ kɛ mardi o kuma ni o kɛra minnu kan ka taa fɔ araba don o b'a sɔrɔ tarata an bɔra o bɛɛ kalama o de kan ka kɛlɛ alors o kɛlɛla ministre ni nafigiya man kan sa a banna alors an n'o fɔ dɛ o kɛlɛla o banna pewu a so Allah a so Abu Safinɛ Jara mun ye Yusufu Konate a ko k'i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka fanga marabaw maa minnu kɛlen bɛ ka fanga ni ka a mara nin waati na Abu Safinɛ Jara u ye taabolo kura u ye o ta dɛ taabolo kura mun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ an ka ministre caman bɛ baara in minɛ gɛlɛyaw bolo fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya o bolo ka sababu kɛ a caman bɛ Abu Safinɛ Jara a kana k'u ɲɛna mun ye fatirikɛ ba ye n'o de ye Yusufu Konate a y'a jira k'a fɔ ko mun ye premier ministre mun na ale sigilen don bi intérim mun o kunna n'o o ko fɔra a tɛ mun ye Abdoulaye Mayiga o ta ale ko fɔ wa a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'a bɛ mun ye uti kalo tile 21 nin belebele ye nin cakɛda in a taara ka kalifa a ma fɔlɔ n'o bɛ premier ministre ya o ko fɔ wa o bɛna fara ca fɛnɛ kan ca mun bɛ n'o bɛ administration territoriale et de la décentralisation n'o o bɛ o fɛnɛ ko fɔ Abu Safinɛ Jara fo kana fara mun ye porte parole du gouvernement kan nin bɛɛ lajɛlen ye cakɛcaw de ye ca mun n'o o talen bɛ an bɛ don min na comme bi ka kalifa nin belebele masa n'a bɛ colonel Abdoulaye Mayiga n'o o ba a ko fɔ Abu Safinɛ Jara nka mun ye guni a bɛ k'o disiba de la k'o sababu kɛ ko talen filɛ ka kalifa maa mun ma tan n'o bɛ colonel Abdoulaye Mayiga n'o o ba a ko fɔ Abu siga t'a la ko mun ye baara in ko a b'a sama fo ka taa se a dan o la o de kumu kɔnɔ la mun ye a ye décision fɔlɔfɔlɔ mun n'o tara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bataki dɔ o sɛlɛla ka bɔ mun ye présidentiel yɔrɔ ni ka jigin mun ye gouvernement kɔnɔna kan n'o kɛra mun ye uti kalo tile 26 san 2000 ani san 22 bataki mun kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ministre o ministre de bɛ yen Abu Safinɛ Jara ko téléphone kɛ e de tɛ taa a ko abada mun ye conseil des ministres o kɛnɛ kan i ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i kana se n'a ye ko n'i sera n'a ye Abu Safinɛ Jara k'i ta abonné conseil des ministres kɛnɛ kan ministre o ministre bɛ yen ko montre numérique de b'aw tɛgɛ la Abu Safinɛ Jara ko i k'o bɔ k'o bila so o bɔlen kɔfɛ maa minnu bɛ a ka ja hali téléphone yɛrɛ Abu Safinɛ Jara u tɛ taa ko abada a ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ hali téléphone a kana ye mobili kɔnɔ tabarikala o ka ɲi kɛ mobili Petit an ma bɔ ka examen kɛ sisan an ye école maître a ma fɔ an ka téléphone bila so wa a fɔra ko ala kana donna centre alors ko an kana taa n'a ye salle kɔnɔ an bila so k'u fa tile 3 aw ta fɔra ko centre yɛrɛ alors ko centre kana taa n'a ye k'i kana donna centre anw y'o sariya labato ministre de y'a fɔ an ye o kuma ni décision bɔra sanfɛ premier ministre kura fɛ ko ministre duguma ministre fana ko téléphone bila so u k'a bila so k'u kana kɔrɔbɔ dɛ k'a bila so u kana kɔrɔbɔ Abdoulaye Mayiga minalen filɛ nin ye k'u kana kɔrɔbɔ dɛ mais Beti premier ministre surasilama an famana an ma dɛ o tɛ ɲɛ bɛ la nin yɔrɔ in ka ɲi kosɛbɛ surasiw bolo yɔrɔ in ayi ni netiri ko kɔni don netiri ko bannen netiri banna wa gouverneur fanba a bɛɛ surasi fana ni cercle caman fana bɛ yen olu kɛn bɛ surasiw ye a ɲɛna ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina rabi Abu nin waati n'a bi Sisoko a sɔgɔlen mana Faransi an b'a fɔ a ɲɛna ko a Sisoko Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko o décision tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen décision fɛnɛ jumɛn filanan n'o taara Abu o tɛ dɔwɛrɛ ye a yira k'a fɔ yanni an ka conseil des ministres don cɛ n'o kun bɛ kɛ arabadonyaw fɛ mun ye kabini n'o kun bɛ ɲɔgɔn ye mun kɛ n'o o ɲɔgɔn ye n'o bɛ kɛ tarata fɛ yanni araba yɛrɛ cɛ i bɛ bali ka ye kunnafoni balila ka ci cari fɔlɔ ko bin kunnafoni bɛ bali ka poyi a bɛ poyi a fɔlɔ ko bin ministre kan ka taa ɲɔgɔn ye fɛn mun kan sini jamana kɔnɔ denw bɛ bɔ o kalama
e jɔn de bɛ bɔ n'a ye bete mais fɛn dɔ f'i ye an tɛ fɛn u tɛ fɛn dɔ wele conseil des ministres kɔnɔ ko nomination maa o maa bɛ nommé télé la n'a ma se k'a lamɛn o b'a sɔrɔ tigi b'o kalama mais problème n'o ye je t'ai proposé bon si on va monter à Koulouba ce jour là on va monter ensemble hein voilà on va monter ensemble j'ai pris ton nom bon i bɛna kɛ chargé de mission dans tel ou tel département u bɛ nin bɛɛ fɔ k'a ban pewu alors a ma kɛ kabako ya a banna i hakili b'a la donni min kama a gouvernement dɔ kun bɛna sigi jamana in kɔnɔ yan an tɛ maa tɔgɔ fɔ awɔ a gouvernement sigida Abu Safina Jara maa dɔ kun bɛ yen jaja u filila tɔgɔ la n tɛ tɛna tɔgɔ in fɔ maa caman b'a kalama awɔ u filila a tɔgɔ la tɔgɔ ko de ɲaamina awɔ maaw tɔgɔ bɔlen don a ko misa n'i ko Abu Safina Jara ko bɛ yen nka n'i y'a sɛgɛsɛgɛ ni minisiri minnu ko fɔtɔ filɛ e fɛ a bɛɛ tarawele ka wuya daminɛ kan ayi non an tɛna maa to a fɔ a sabali sa ayi il est Dembélé la personne est Dembélé Abu an ka taa ko an bɛ don min na ko bi mun ye colonel Baba Ablaye Mayiga ye a y'a jira k'a fɔ ko mun ye kabinɛw ka ɲɔgɔn la dalajɛ Abu Safina Jara ko o baaraw bɛna kɛ tɛnɛndon wa mun ye minisiri lajɛ yɛrɛ belebele Abu ko o baaraw ko o bɛ kɛ arabadon ɔ n de tɛnɛndon kɔrɔfɔ minnu o fɔra tarata don n'an bala k'o ye yanni araba cɛ an b'a yɛlɛma a bɛ yɛlɛma a banna i ye min fɔ ka bila dugu kɔnɔ ka ban n'i nana araba a bɛ yɛlɛma ka d'a kan parce que conseil des ministres conseil de cabinet désormais n'o bɛna kɛ lundi o y'a ɲuman ye a banna e ka nin décision k'u bɛn'o kɛ lundi ni maa minnu bɛ yen k'u da ka fɛgɛn n'i bɔra n'a kunnafoni ye lundi ka a sɛlɛ tarata n'an bɔra kalama a bɛ yɛlɛma araba a tigi ta ye e bɛ taa sɔrɔ min ye a tɛ taa dugu wari ye ka mɔɔw bila cani na dɔw yɛrɛ i yɛrɛ ka fɛ dɔw bɛ taa vɛsiw ni mɔbili juru ta ka bila ma f'i ye nin ye ka sɔrɔ e t'a kabako de dogo ayiwa Abu Safina Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko nin décision belebele ninnu kɔni ko o taara téléphone o tɛ don bilen wa mun ye minisiri dalajɛ minnu o baara kun kan ka kɛ Abu Safina Jara o don ninnu yɛlɛma baara kɔni ko o donna a la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun y'an ka jamana premier ministre kɔrɔ mun bɛ yen n'o de docteur Choguel Kokala Mayiga ye nin waati in na ko ale bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ o la nka baara talen filɛ ka kalifa maa min ma Abu Safina Jara siga t'a la ko mun ye Choguel Kokala Mayiga a ye baara mun ni ko o daminɛ nin dangɔrɔba in sa n'a bɛ Baba colonel Ablaye Mayiga ko fɔ Abu Safina Jara ko siga t'a la ko a bɛna baara in sama fo ka taa se a dan na mun ye colonel Ablaye Mayiga o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko tɛnɛndon n'o bɛnna uti kalo tile 29 san 2000 ani san 22 Abu Safina Jara dangɔrɔba in a ye ɲɔgɔn ye ko o bolo ko o da ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la a ye foli ni tanu ni ka bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ Mahamadu bɛ k'a fɔ k'i bɛ gouvernement kɔnɔna la ani jamana faama yɛrɛ a ye tanu ni ka bɛɛ lajɛlen ko o sɛgɛrɛ a ko danaya mun talen filɛ ka di ale colonel Ablaye Mayiga ma tan Abu Safina Jara ko a bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka danaya minɛ a bɛ se ka se a kɔrɔ cogo min na o de kumu kɔnɔna la k'a bɛ dugawu denkɛ mun ye jamana premier ministre mun bɛ yen nin waati na a fari a man d'a la n'o bɛ docteur Choguel Kokala Mayiga ko fɔ k'a bɛ dugawu denkɛ ka ɲɛsin o ma nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Baba colonel Ablaye Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko mun ye baara belebele mun n'o talen filɛ ka kalifa ale ma tan Abu siga t'a la mun ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye a ye baara minnu ni k'u ni don ka ban ale bɛna ka tɛmɛ n'o o baaraw de wa a bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila sen kan baara minnu n'o olu bolodalen no waati n'a nataw la Abu Safina Jara o baara ko o bɛ se ka kɛ cogo min filɛ nin an y'a sama ka bɔ mun ye soit de Bamako ale kɔnɔ Yusufu Konate sɛbɛnnikɛla don i ko la bete an bɛ dugawu de kɛ hakilina kura minnu ni u taalen filɛ premier ministre kura fɛ nin ye vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin hakilina ninnu ala ka u labɔ o bɛ kɛ o ala ka u labaara ni ala sɔnna ma o bɛ kɛ bili ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don i bolo gosi i k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko i k'a dɔn k'a fɔ l'indépendant u ka bi sɔgɔmada in bɔli ye o ko di de i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara ale ka sɛbɛnw a bulon ko di i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ bamananw b'a fɔ ni kɛlɛ ni a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ seba a ti dɔnɛ ni dɔ ka bama fa i k'a dɔn k'a fɔ dɔ kan na a ti ja sababu i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu filɛ nin ni olu ye i k'a dɔn k'a fɔ bamanji walikɛbaw ye groupe min bɛ yen ni o bɛ wele ko GESIM ni k'a dɔn k'a fɔ groupe min bɛ yen ni o bɛ wele ko GS i ka dɔn k'a fɔ garila ɲɔgɔn i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye groupe min ni u ka baara bɛnnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ma wulikajɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ k'a sɛbɛn kɛ min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni a cogoya ko Leloy i ka dɔn k'a fɔ ani Asa Lata i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɔni i ka dɔn k'a fɔ nin kumakoloba in kɔnɔ min bɛ tali kɛ groupe cɛjugu fila in na i ka dɔn k'a fɔ u karila ɲɔgɔn na i ka dɔn k'a fɔ a ma kɛ basi min ni a n'a a dɛsɛra i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama kabini don min na i ka dɔn k'a fɔ ni faransilakaw
marakaw olu y'u ka minɛnw kusu ani kasa u y'a bɛɛ lajɛlen cɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ armée la a kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda wulikajɔ min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ sanga ani waati min bɛ tali kɛ patrouille la i ka dɔn k'a fɔ u kɔni u tɛ kɔ tigɛ bilen patrouille kɔni i ka dɔn k'a fɔ armée Mali le fama i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ armée Mali la i ka dɔn k'a fɔ an ka fama i ka dɔn k'a fɔ olu bɛ wulikajɔ la su ani tile i ka dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ armée a kɛn bɛ ka wulikajɔ k'o sɛbɛ boloda maa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin groupe cɛjugu fila in na waati min na i ka dɔn k'a fɔ u karila ɲɔgɔn na armée kɔni waati min na olu bɛ munumunu zalo la walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka laraweli baaraw i ka dɔn k'a fɔ u bɛ k'o kɛ ni ka dɔn k'a fɔ anw bɛ min wele ko intégrité territoriale u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na i ka dɔn k'a fɔ ko armée taara sɔrɔ nin bɛ maa fila ninnu i ka dɔn k'a fɔ ko u kɛn bɛ ka kɛlɛ wuli ɲɔgɔn na a ka dɔn k'a fɔ armée kɔni i ka dɔn k'a fɔ waati min na armée sera o ma jɔ ɲini o ma jalakitigi ɲini min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛkɛla fila la n'o ye GSM ani EJ i ka dɔn k'a fɔ ko u y'a armée a y'a bɛɛ lajɛlen susu min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ groupe i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ GSM na ani i ka dɔn k'a fɔ kɛwale jugu kɛbaa dɔ ninnu min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée la a kɔni u y'u bɛɛ lajɛlen susu i ka dɔn k'a fɔ i n'a fɔ Fatiri b'a fɔ cogo min na min bɛ tali kɛ Ablaye Jara la a ko i ka dɔn k'a fɔ a ma kɛ basi min ni a na jɔ a la armée kɔni i ka dɔn k'a fɔ a ye faali caman kɛ min bɛ tali kɛ maa tan sigiyɔrɔma caman na i ka dɔn k'a fɔ ko armée u y'o fɔ min bɛ tali kɛ hali maa damadɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko u y'olu fana minɛ wa u ka moto cɛjugu dɔw tun bɛ u bolo min bɛ tali kɛ anw ka armée la u y'u minɛ Ablaye Jara a ko i ka dɔn k'a fɔ hakilijigi don bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ kɛlɛ janfa kɛlɛ min ni a kɛra Tessit n'a taara ka anw ka armée sɛgɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ o sɛbɛn min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ faali caman na anw ka armée kɔni y'o sɔrɔ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 37 armée i ka dɔn k'a fɔ olu de fara armée kɔnɔ wa min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Bamanju yɛrɛ la a ka ja i ka dɔn k'a fɔ u fana maa caman fara u sɛbɛn anw ka armée fɛ i ka dɔn k'a fɔ u tɛmɛnen kɔfɛ ka se bi ma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ anw ka armée sunan b'u ye datuw ye k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ ma waati bɛɛ lajɛlen sɔgɔmada fara sufɛla kan tileganfɛla fara i ka dɔn k'a fɔ wulada kan armée kɔni kɛn bɛ ka patrouille k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ pankuru kura minnu ni olu n'a mɛn anw fɛ yan i ka dɔn k'a fɔ ko o pankuru dibila bɛ minnu na a k'u kɛn bɛ ka wulikajɔ k'a sɛbɛ boloda i ka dɔn k'a fɔ waati min na u kɛra ninnu maa fila ninnu na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ joko u ma ɲini jalakitigi ma ɲini armée kɔni ko armée y'a fila bɛɛ lajɛlen susu a banna o de y'a kɛ cogo ye armée y'a fila bɛɛ lajɛlen nin bɛɛ maa jugu i ko i bɛ GS la o i ko i bɛ EJS la o n y'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye maa jugu i ko i bɛ a tɔgɔ bɛ génie mun na o awɔ a y'u bɛɛ susu ko armée y'a fila bɛɛ lajɛlen susu a banna ka maa caman daji u la a bɛɛ maa jugu ye a banna bɛɛ maa jugu ayiwa Fasiri filɛ an ye min wɔ l'indépendant kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ Abdoulaye Jara Jarakɛ ale ka sɛbɛn don indépendant foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Carol Valentine an bɛ foli ta nin waati in na Abu Safinɛ Jara ni ka a sarada ka a lase a ma Mali kɛri badabada foli bɛ lase a ma o kɛ Ayidara Sherifu muso nin waati in na a fana sɔgɔlen ko Ayidara Abu indicateur du renouveau n bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Igrate Doumbia kɛ a kumara a ko mun ye hôpital régional de Kulukoro no o kofɔra a bɛ Kulukoro a b'o lapitanisoba a b'o kofɔ Abu Safinɛ Jara mun ye bɛnbaliya mun n'o kun bɛ yen an bɛ don min na komi bi ko sira kɔni ko a dayɛlɛla pewu wa i bɛna ye k'a fɔ ko baaraw ko u daminɛna kura ye mun ye fatirikɛba ye n'o de ye Igrate Doumbia a y'a jira k'a fɔ ko mun ye minisiri mun bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen don anw ka kɛnɛya ko ma n'o de ye Jaminatu Sangare n'o o ye ale ye ani ka taa fara mun ye entreprise mun bɛ n'an k'a ma ko Anta Construction Abu Safinɛ Jara k'i bɛna ye k'a fɔ ko u kun fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔn in kun ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye hôpital régional de Kulukoro ale baara bɛɛ lajɛlen de taara ka kalifa ni entreprise belebele ma n'o bɛ Anta Construction o kofɔ Abu Safinɛ Jara ko nka an bɛ don min na ko bi yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen furanna ka a jɛ wa mun ye dibilan ko foyi ko o tɛ yɔrɔ in na a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Anta Construction ani mun ye ministère de la santé maaw n'o bɛ Jaminatu Sangare u ye sigikafɔ caman de kɛ dibilan ko minnu bɛ ko in na o dibilan ko ninnu bɛ se ka da kɛnɛ kan cogo min na yelen ko o bɛ se ka da ko la cogo min na o de hukumu kɔnɔ la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye hôpital régional de Kulukoro Abu Safinɛ Jara nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kolobakari ko o kɛra ni hakili b'a la mun ye février kalo tile 11 san 2000 ani san 21 nka i bɛna ye k'a fɔ ko baara ninnu kɔni waati dɔ nana se Abu Safinɛ Jara baara ninnu nana ɲɔngiri o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye hôpital régional de Kulukoro a yɛrɛ kun kan ka jɔ mun ye dugukolo minnu sanfɛ Abu Safinɛ Jara mun ye majɛ dɔɔnin de kun b'o kɛyɔrɔ in kɔni o la nka mun ye nin ko ye i
bɛna ye k'a fɔ ko min ye kalo kelen kɔnɔna la an ka ministre mun bɛ n'ale de bɛ an ka kɛnɛya ko kunna n'o de ye Jaminatu Sangare ani délégation belebele wulila Abu Safinɛ Jara ka fara a ka cabinet kan ani mun ye Kulukoro maakɔrɔw ani ka taa fara mun ye politique maaw kan maire a ka jɛ fo ka taa fara mun ye Anta construction ale ɲɛmaaw kan u kɔni taara mun ye Kulukoro alamisa don n'o bɛnna uti kalo tile 25 ma san 2000 ani san 22 Abu Safinɛ Jara taakun kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye ministre a taakun de kun ye k'a jateminɛ k'a lajɛ baara belebele mun ni a kun bolodalen don k'a bɛ uti kalo tile 4 n'o bɛ hôpital régional de Kulukoro o kofɔ baara ninnu ko u daminɛna wa walima baara in kɔni a ko k'a bɛ cogo di Abu Safinɛ Jara ko mun ye ministre Jaminatu Sangare ko in kɔni a kɛra mun ye nisɔndiya dan ye a bolo o sabu kɛ a nana ye k'a fɔ ko mun ye entreprise Anta construction Abu Safinɛ Jara kuma ye a fɔra cogo min na k'u ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka a timɛ ten a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye Kulukoro dɔgɔtɔrɔsoba a biriki fɔlɔ ko o dara mun ye février kalo tile 11 san 2000 ani san 22 ministre kɔrɔ mun kun bɛ ale de kɛra sababu ye n'o de bɛ docteur Fanta Sibi kofɔ ale de ye ni hôpital régional de Kulukoro in ka a biriki fɔlɔ ka a da Abu Safinɛ Jara mun ye ni hôpital régional de Kulukoro in n'a bɛ Kulukoro dɔgɔtɔrɔsoba n'a b'o kofɔ a jateminɛ k'a lajɛ ko a chef wari ko a bɛna bɛn mun ye miliyari 12 ani miliyɔn 19 miliyari 12 ani miliyɔn 19 Abu Safinɛ Jara ko o de bɛna don mun ye dɔgɔtɔrɔso in na a ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bolodalen don mun ye san 2 o kɔnɔ la n'a bɛ kalo 24 Abu Safinɛ Jara na a b'o kofɔ Abu Safinɛ Jara a ko mun ye ni Kulukoro dɔgɔtɔrɔsoba in n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kɛnɛ in kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ fɛrɛlen don o sabu kɛ mun ye hectare 15 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara baara caman de bɛna kɛ yen dɔgɔtɔrɔso la jijugu minnu bɛ bɔ yen olu jigiyɔrɔ baara o bɛ kɛ Abu Safinɛ Jara a ka ja fo ka taa mun ye pankuru hélicoptère ka taa maa ta kana bila awɔ k'o kɛ ambulance ye sa ka taa awɔ hélicoptère awɔ o ka ɲi hélicoptère de bɛ taa maa ta Kulukoro dɔgɔtɔrɔsoba kɔnɔ n'a joli banna pewu ka na n'i ye tabarikala Abu o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ka kuranko sɛbɛkɔrɔ ɲaaminen don an ka jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye ministre so n'o bɛ santé ministre kofɔ u ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan mun ye panneau solaire Abu Safinɛ Jara olu baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dɔgɔtɔrɔso o ni kurantigiya ko o man kan mun ye video surveillance ye Abu Safinɛ Jara o baaraw bɛɛ lajɛlen fana ko o bɛna boloda a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Anta construction ye ani ka taa fara mun ye ministre so mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko o ɲɛnabɔli o ma Abu Safinɛ Jara nin ko in kɛra nisɔndiya ye o bɛɛ lajɛlen fan fɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko nin ko in Abu Safinɛ Jara a kɛra nisɔndiya ye hali duguden bɛɛ lajɛlen o fanfɛla la Abu Safinɛ Jara a ko n'i ye ko in jateminɛ hali bi ka a tɛntɛ hôpital belebele mun na a bɛna jɔ mun ye Kulukorokaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara a gɛlɛya kun ye fɛn jumɛn de ye o sabu kɛ n'i hakili b'a la mun ye Kulukoro siraba ale dara waati tɛmɛnen na mun ye Kulukoro gudɔrɔnba Abu Safinɛ Jara ale dara o de kɛra sababu ye ni ka na ni gɛlɛya dɔ ye ko in na o sabu kɛ kɛnɛ mun o kun dilen don an ta entreprise maaw ma olu y'u ka jateminɛ kɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɛsɛ k'a bɛn kɛnɛ mun ma a nana ye k'a fɔ ko dɔɔnin ko o tigɛlen don o yɔrɔ la an ta construction maaw y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara in bɛ kɛ ten Abu Safinɛ Jara an k'a ko tɛntɛn kosɛbɛ an k'a jateminɛ kosɛbɛ o sabu kɛ anw kɛlen bɛ ka plan mun ni k'a bɔ k'a da Abu Safinɛ Jara n'an ko k'a b'o plan kɛ nin yɔrɔ in na a baara in ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna la a nana ye k'a fɔ ko kulu mun o ni yɔrɔ in ka surun ɲɔgɔn na fɛɛrɛ bɛna kɛ Abu Safinɛ Jara ni ko o sɛlɛ ka jigin dugumala la o bɛ se ka fara mun ye dɔgɔtɔrɔso o kan cogo min na Abu Safinɛ Jara mun ye fatirikɛba ye n'a bɛ Igirate Dunbiya a kofɔ a ko mun ye dugutigiw ye Abu Safinɛ Jara ka fara mun ye maire kan Abu Safinɛ Jara caman kɔni o nisɔndiya caman sɔrɔ nin ko in na nka mun ye an ka ministre ye n'o de bɛ Jaminatu Sangare n'o o b'ale kofɔ a ko k'a bɛ foli ni waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin mun ye jamana faama ma n'o bɛ colonel Asimi Koyita n'o b'ale kofɔ o sabu kɛ n'i y'a ye nin baara in sera ka daminɛ ko mun ye colonel Asimi Koyita a so ko a jɔyɔrɔ belebele ko o yira la o sabu kɛ mun ye a ka kilina n'a ka miirina tɛ dɔwɛrɛ ye mun ye fasodenw bɛ se ka lafiya cogo min na kɛnɛya o bɛ se ka sabati cogo min na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen o fɛ Abu Safinɛ Jara mun ye ministre ye a ko an bɛ don min na ko bi ko mun ye entreprise min bɛ n'an k'a ma ko Anta construction Abu Safinɛ Jara ko hali bi danaya mun n'a minɛn taara ka da Anta construction maaw kan danaya ko a minɛn ko a fara wa an bɛ don min na ko bi Kulukorokaw k'u kan ka fɔ tare o sabu kɛ u kun jɔrɔna ko ye fɛn jumɛn olu ka nin dɔgɔtɔrɔso ye a baara bɛ se ka daminɛ wa an bɛ don min na ko bi Anta construction ani ka taa fara mun ye kɛnɛya ministre so kan u ye baara ninnu
ninnu bɛɛ lajɛlen ka daminɛ nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ indicateur ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Grete Dubiya Abu Ibonya o b'a la bɛɛ ka dɔn k'a fɔ an ta constitution u ni foli ka kan ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n bolo don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o cogoya ko Azalaï Express nin ye Mahamano Amadu Mahamane i ka dɔn k'a fɔ ale ka sɛbɛn don i ka dɔn k'a fɔ an ka taa parti politique ko olu ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ tirage au sort i teri kɔrɔ de kun kan ka kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti i teri kɔrɔ tɛ yan ne m'a fɔ i teri kɔrɔ koyi yana ko n teriw de ne ko i teri kɔrɔ de an bɔra nin an ye ko dabila ne ko i teri kɔrɔ de don n'o tɛ ne m'a fɔ i teri politique maaw tɛ an y'u nɔ bila mɛnna a banna o de ka fisa ma dɛ foyi sɔrɔ kepi ni kɔ kepi t-shirt awɔ alors i bɛ tile bɛɛ ban i bɛ don maaw kan n'u donna ka ban ka cɛ téléphone yan i bɛ téléphone wɛrɛ de ɲini i bɛ don maaw kan dɔrɔn a banna bɔ ka bin na e tɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ a la foyi t-shirt kɔ kepi ni t-shirt ani te a banna ani bara ni so a banna ani barama ala ka ɲɛ ka da amina rabi biri ka dɔn k'a fɔ Azalaï Express n'o ye ka dɔn k'a fɔ Amadu Mahamane ka sɛbɛn don Amadu Ngoni ka dɔn k'a fɔ tirage au sort min ni o kun kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ min bɛ tali kɛ Choguel Kokala Mayiga hakilila min ni a ye a bugu kabini waati dɔ la min bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ élection la kɛrɛnkɛrɛnnenya élection nataw a bɛ se ka labɛn cogo min na labɛn min ka dɔn k'a fɔ ni autorité bɛ na kɛ autorité min ni a bɛ wele ko autorité indépendante de gestion des élections Dabuso kumala ni an b'a wele ko ejo i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ka jan hali n'a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga kɔni i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la i ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ yen ni o ye baara ta a nɔ la o fana ye Mayiga dɔ ye Mayiga taara Mayiga bi yan i ka dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ye kelen a bɛɛ maliden ala sɔnna i ka dɔn k'a fɔ Abdoulaye Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ministre de l'administration territoriale i ka dɔn k'a fɔ ale fana i ka dɔn k'a fɔ premier ministre o kalifa tɛ a la bi wa i ka dɔn k'a fɔ Choguel ale ye baara in bila yɔrɔ o yɔrɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mayiga kɛla n'o ye Abdoulaye i ka dɔn k'a fɔ a bɛna baara a bɛna ta o yɔrɔ kelen la canjalaw a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ parti politique la u yɛrɛla kabini waati dɔ la n'o ye i ka dɔn k'a fɔ parti politique minnu ni olu bɛ jamana in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan a yirala k'a fɔ parti 273 k'o de bɛ anw ka jamana in kɔnɔ a fɔra k'i ka dɔn k'a fɔ parti politique a kɔni mana kɛ cogo o cogo i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ maa 4 na u ka jɛ k'o sugandi o kuma i ka dɔn k'a fɔ kabini kɔrɔfɔ in fɔra k'a daminɛ a don la ka se fɔ bi ma parti politique caman de bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu funu mɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakilina ɲuman min kun bɛ olu la walima i ka dɔn k'a fɔ hakilina min ni o kun ka di u ye o kun tɛ dɔ wɛrɛ dɛ o ye i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ élection EJO représentant n'a bɛ ta parti politique kunda u k'a kɛ parti min bɛ yen ni o ka bon ni maa bɛɛ parti bɛɛ ye parti min ka jama ka ca ni bɛɛ lajɛlen u k'a kɛ o ye a ka jan soit u k'a kɛ maaw tali kɛ tacogo ye tacogo min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ parti minnu bɛ yen ni olu ka conseil communal ka ca olu bolo u ka maaw ta o tacogo la u k'a dɔn k'a fɔ ninnu de tun y'u ka hakilina ye hakilina min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ni u tun ye o labugu walasa i ka dɔn k'a fɔ u ka se ka don ɛji kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ parti 275 parti min bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu sɔnna ka t'u ka sɛbɛn da u bɛ tali kɛ parti 75 dɔrɔn na i ka dɔn k'a fɔ tɔ minnu bɛ yen olu kɔni fujɛninen don k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ hakilina min n'i ka dɔn k'a fɔ premier ministre a bɛ fɛ ka baara kɛ o kɔnɔ taabolo in man di olu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ tirage au sort la i ka dɔn k'a fɔ maa 4 i ka dɔn k'a fɔ a labɔli a sugandili parti politique fɛ a kɛ bɛ gɛlɛya belebele kuma i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ premier ministre kura par intérim la a ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ maa 75 min bɛ yen kuma i ka dɔn k'a fɔ liste min bɛ yen ni o ye 75 ye kuma i ka dɔn k'a fɔ tirage au sort a na kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kuma i ka dɔn k'a fɔ Fasiriba ale ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ n'an dara nin dacogo in na i y'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya a tɛna kɛ don nataw la wa an bɛ taa taa ni i ka dɔn k'a fɔ chronogramme min ni o labɔnnen bɛ yali i ka dɔn k'a fɔ parti politique minnu filɛ nin ye kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ ni Adama Kɔrɔni Adama PASG URD Nkɔrɔmuso cɛ ka parti ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Kodema ani Yɛlɛma ninnu de ye parti ye minnu n'i ka dɔn k'a fɔ ninnu kɛn bɛ k'u ba canjala ye u ko k'u da tɛ bi u da tɛ arɔ sini k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ olu ka miiriya kun ye min ye o de i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maa 4 bɛ sugandi a maa 4 ka sugandi olu parti baw ni ɲɔgɔn cɛ parti minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ minnu ni olu tɛ parti ba ye ka taa an bɛɛ lajɛlen n'o olu fereke ɲɔgɔn na fo ka maa 4 bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ a ka dɔn k'a fɔ ko n'o don k'olu sen dɔrɔn olu fana k'a dɔn k'a fɔ ko élection caman kɛra jamana in kɔnɔ la yan olu bɛ éliko kuma mun na nin élection caman kɛra jamana in kɔnɔ élection a ɲagaminen don dɛ maa caman sigilen bɛ mairie la bi u sigira cogo min na u b'a dɔn ayiwa o kuma i ka dɔn k'a fɔ Mamani ale ka kuma la a ko i ka dɔn k'a fɔ waati min na erreur in kɛra parti kura minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ olu fana y'a jira k'a fɔ aw minnu bɛ ka aw yɛrɛ kɛ parti ba ye i ka dɔn k'a fɔ aw b'a fɛ ka aw yɛrɛ kɛ parti ba ye aw t'a kalama k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi élection minnu ni olu kɛra ka ban an tɛ élection
ko kɔnɔ bilen o kuma i k'a dɔn k'a fɔ élection tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ parti kuraw caman gerera o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ kɛ nin kɛcogo in na aw hakilina ye min ye k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o ti ɲɛ koyi o kuma min bɛ tali kɛ premier ministre ale ka hakilina la olu minnu ye parti kuraw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ premier ministre ka hakilina in soutenir i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ premier ministre ka hakilina u bɛ a fɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ tirage sɔrɔ ye lala i k'a dɔn k'a fɔ a dɔw la hali olu minnu ye parti kura ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ choix bɛ se ka taa bi olu kan koyi o kuma min bɛ tali kɛ nin parti minnu ni u kan bɛ k'olu ye parti ba ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu y'u sen bɔ olu parti 75 o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ko tirage sɔrɔ ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma i k'a dɔn k'a fɔ maa naani min ni a kan ka bɔ parti maw cogoya la i k'a dɔn k'a fɔ nin parti 75 a ka taa olu la parti minnu ni olu kɛmɛ k'u yɛrɛ kɛ parti ba ye olu kɛmɛ k'u funu k'u sen bɔ a rɔ k'u to ye k'i k'a dɔn k'a fɔ maa kelen ma ɲi ba sugu jɔli ma i b'i to k'a wɔyɔ kan mɛn bamakɔ suguba i kelen bamakɔ suguba i y'i ka butiki datugu ka dimi bientôt maaw ta da ngolo parti politique de ko loi électorale akai aita na loi électorale tout simplement parce que abora mɔgɔ min tɛgɛ kɔnɔ dɔrɔn o kunkolo man du aw parti politique de ko loi électorale ko a man ni aw ye c'est-à-dire akai zabu n'an bɛ taa an bɛ si siga t'a la ala k'a ɲɛ ka d'an ma waati in kɔni sɛbɛkɔrɔ sera an bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ka taa sugu kɔnɔ ka na n'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye kunnafoni tɔ minnu bɛ yen Abu Safinɛ Jara an bɛ n'o banɛgɛmamaw k'o lase limanaw ma an ka taa sugu kɔnɔ Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye Kɛngɛlɛro Wasolo Ba Dirisa Keyita n'a ka cɛdenw an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ Jalakɔrɔji ani ka taa bila mun ye Jamusabugu la Jalo an b'ale fo Jalakɔrɔji o magasin kɔnɔ mun ye Keyita yɛrɛ an b'a fo nin waati in na Jamusabugu o magasin kɔnɔ Dankɔrɔba in yɛrɛ sa n'o de Dirisa Keyita yɛrɛ belebele an b'a fɛnɛ fo Abu Safinɛ Jara mun ye Batoma la star an bɛ foli ta ni ka asarada ni ka a ɲɛsin a fɛnɛ ma gasuka kosɛbɛ TikTok mɔgɔw awɔ k'a bɛ k'an lamɛn a bɛ en direct kosɛbɛ Batoma la star nka a ka quartier in sa gasu ma se k'o fɔ an b'a a fo kosɛbɛ ayiwa mun ye Madame Jara Tɛnɛ Jakite ale fɛnɛ sɔgɔlen mana nin waati in na Abu Safinɛ Jara cɛkɛfeerela ani jɛgɛfeerela don Siba Saba sugu kɔnɔna la an b'a fɔ a ɲɛna ko a jara ka d'aw ye n bɛ n bolo gosi ka don Abu Safinɛ Jara maa mun ka sarakati n'a bɔra bundeli ku kan ko sarakati a na bɔ wa a bɛ bɔ sabu kɛ ni bolo dara kan saraka bɛ minɛ i yɛrɛ ma dɛ a da kan k'a kɔrɔbɔ kɛ a bɛ minɛ i ma o n'a fɔra ko sarakati ko bɛnna bundeli ku ma k'i ka a minɛ mais saraka bɛ bɔ ko fila n'a y'a sɔrɔ ko sarakati ni i y'a bɔ n'a a bɛnnen bɛ buntɛni ku ma n'i y'a bɔ n'i y'a minɛ i y'a faamu n'a fɔra ko a bɛ kɛ sababu ye k'i jɔ i bila jɔyɔrɔw la kana kɔrɔbɔ jɔyɔrɔ minnu ka bon n'i kana kɔrɔbɔ i bɛ ala minɛ k'a kɛ dɛ bundeli kida n'ale maa gosi aramundi a bɛ k'i ɲɛna k'i taara lahara ka na a bɛ kɛ dɛ awɔ i bɛ taa turu cɛ lahara so dɔw la ka segin ayiwa an ka taa Abu an bɛ taa an ka taa indicateur de renouveau ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye n'i y'a bɔ ko 3619 ka bɛn bi tarata don ma n'o bɛ uti kalo tile 30 kofɔ san 2022 sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de ye Tayiru Male mun ye Tayiru Male a kumara a ko deuxième édition de la campagne de reboisement dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Kamuna n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye dugu ye dugu mun n'a bɛ Segu o mara fɛ kɛrɛnkɛrɛnna mun ye Bila mara fɛ mun ye yirituru baaraw o bolodala ni dugu kɔfɔlen na mun ye dugudenw minnu bɛ nin waati na u bɛ dugu yɛrɛ kɔfɛla la n'an k'olu ma ko ressortissants Abu Safinɛ Jara siga t'a la mun ye yiriden 3000 ɲɔgɔnna u ye o turu u ka dugu la koyi Patirikɛ b'a ka fɔ la mun ye Tayiru Male a ko mun ye collectif des ressortissants de Kamina Damusɔn kumala n'an k'a ma ko CRK Abu Safinɛ Jara ka mun ye ministre min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don yiriko ma an ko ministre mun ma ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement rural Abu Safinɛ Jara n'o ɲɛmaaba ye Modibo Kone ani ka taa fara mun ye u ka mara ni belebele kan n'o de Madame Sɛnpara Fanta Kaɲasi mun ye sibiri tɛmɛdon n'o bɛnna uti kalo tile 27 ma san 2022 Abu Safinɛ Jara mun ye nin deuxième édition ye a baaraw ko o bolodala dugu kofɔlen na n'o de bɛ Kamuna n'o o ba ale kofɔ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kɛnɛ in kan mun ye ministre mun bɛ yen n'o de f'i ɲɛna ko de ye Modibo Kone ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable kɛnɛ in kan a kun bɛ kɛnɛ in kan mun ye kɛnɛ in denbaya kun talen bɛ ka kalifa maa min ma n'o de Madame Sɛnpara Fanta Kaɲasi hali n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ ma ye kɛnɛ in kan nka a ka dɛmɛ caman kɔni o yera ye maa min kun kɛlen bɛ ka ale nɔnɔ bila o de ye Siyaka Kulubali ye Abu Safinɛ Jara kɛnɛ in kun ye kɛnɛ sawalenba ye a ko i bɛna jateminɛ k'a lajɛ mun ye directrice nationale des eaux et forêts Abu Safinɛ Jara a kun bɛ kɛnɛ in kan fo ka taa fara mun ye DG l'agence pour l'environnement et le développement durable Abu Safinɛ Jara o fana kun bɛ kɛnɛ in kan ani ka taa fara mun ye sous-préfet ani
préfet bɛɛ lajɛlen kan dugutigiw ani dugutigi kɔkɔrɔsigibagaw ani ka taa fara mun ye maire-lakaw kan n'a bɛ bila maire ko fɔ Abu Safina Jara ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ mun ye nin baara in na a b'un bolodala ko kamo na o kɔnɔna la Abu Safina Jara o fana tɛmɛnen kɔ fɔ ka bɔ yen mun ye association pour le développement de Somaso n'o ye kumana a kɛrɛfɛ dugu dɔ ye Abu Safina Jara olu fana ye délégation belebele wuli nin k'u kunda mun ye u kɛrɛfɛ dugu in kan n'o bɛ kamo na kofɔ o sabu kɛ n'i ye hɛrɛ surutɔ ye i kɛrɛfɛ dugu kan i bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka dɛmɛ ta ni k'u sɛgɛrɛ a ko mun ye Somasokaw olu ka délégation belebele in fana k'u ɲɛminɛlen don maa bolo n'o de ye marakacɛ daw ye Abu Safina Jara ko Somasokaw kɔni o bɔra i n'a fɔ lahara bɔlɔnba o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dugutigi ale ka kuma lasela n'o de ye Burama Male Dankɔrɔba a ye kɔrɔfɔ a y'a ta a ye foli ne ta ni ko o ta ni ka ɲɛsin ministre ma fɔlɔ n'o bɛ Modibo Kɔnɛ n'o o b'a ale kofɔ dugulama bɛɛ lajɛlen maire a ka diya fo ka taa bila mun ye cercle la cercle maaw a ye foli ta ni o bɛɛ lajɛlen ni k'u sɛgɛrɛ maa minnu bɛ a ka diya n'olu ka baara bɛlɛn don eaux et forêts baaraw ma bila yɛrɛ kɔnɔna la foli ani tanu ni waliman dɔ ko o taara k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ mun ye dugutigi ale ka kuma lasela ye n'o de ye Burama Male a ko a bɛ wele bila mun ye duguden bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ kamu na duguladenw kofɔ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ sen kan yiri mun na a turutɔ filɛ nin n'a bɛ yiriden 3000 n'a b'o kofɔ yiri in bɛ se ka lakana cogo min na don n'a nataw la o de kumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dugutigi ale ka kɔrɔfɔ o sɛlɛlen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye maire ye sa n'o bɛ bila maire kofɔ Mahamadu Samake Dankɔrɔba in fana a ye kɔrɔfɔ a y'a ta a y'a yira k'a fɔ ko nin baara mun na a bolodalen filɛ nin ye baara in kun tɛ dɔwɛrɛ mun ye kamu na yɛrɛ kɔni lafiya o bɛ se ka na a kɔnɔna la cogo min na wa fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ maaw bɛ siran fɛn mun ye yiri ninnu kɔni k'u kana fa cogo si la mun ye maire o kɛra ale ka ladilikan ye k'o lase mun ye duguladenw kɔni o ma Abu Safina Jara kɛnɛ gusa walenba don i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye collectif des ressortissants de Komana a yɛrɛ maɲɛma sa n'o de Seydou Male Dankɔrɔba in fana a ye kɔrɔfɔ a y'a ta a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na comme bi mun ye sifinaka bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ Abu Safina Jara ka yiriden kelen k'o turu i n'a fɔ an ka jamana faama n'o bɛ colonel Asim Koyita ale y'a laɲini cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka yiriden kelen ni k'o turu o de kumu kɔnɔna la mun ye olu duguladenw ye n'a bɛ collectif des ressortissants de Kamuna n'a b'o kofɔ olu ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan yiriden 3000 kɔni ka n'o turu mun ye u ka dugu kɔnɔna o la Abu Safina Jara an'u ka espace vert minnu bɛ yen Abu Safina Jara olu bɛ se ka laɲɛnamaya cogo min na a ko ni yiri ninnu jateminɛ k'a lajɛ yiri ninnu suguyaw ka ca kosɛbɛ yiri minnu bɛ yen n'olu bɛ falen an ka jamana kɔnɔna la ani yiri minnu fana n'olu bɛ falen mun ye jamana wɛrɛw kɔkan la Abu Safina Jara a yiri suguya ko a ka ca Batiri b'a ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Abu Safina Jara a kɛra nisɔndiya ko dan ye koyi nka mun y'an ka minisiri ye n'o de bɛ Modibo Kɔnɛ kofɔ Dankɔrɔba in waati mun na ale yɛrɛ kɛlen k'a kɔrɔfɔ k'o ta Abu Safina Jara a ye foli ni tanu ka ɲɛsin mun ye nin duguladen bɛɛ lajɛlen o ma n'a bɛ koma na duguladenw ko kofɔ Abu Safina Jara mun ye minisiri Modibo Kɔnɛ a ko k'u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yiri minnu turulen filɛ nin ye Abu Safina Jara yiri ninnu kana sa cogo si la o de kama ka ɲɛsin o baara in ma mun ye minisiri Modibo Kɔnɛ a y'a bolo don dufa la mun ye chef wari $1,000,000 Abu Safina Jara ani forage Dakabana forage k'o segin ka di duguladenw ma u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yiri ninnu kɔni a kana si la tunu yiri ninnu kana ja cogo min na mun ye minisiri Modibo Kɔnɛ a y'o baara in ta ka ɲɛsin mun ye Komanakaw ma n'a bɛ duguladenw kɔni k'o kofɔ Abu Safina Jara a ko mun ye Komanakaw u ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ko mun ye yiri in kɔni a kana sa cogo si la a ko kɛnɛ in kan i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye dugu kɔfɛlen n'a bɛ Komanakaw kofɔ u ye damakaseli kɛ ka ɲɛsin mun ye minisiri ma k'a ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka sira kɔni sira tɛ mun ye Komana sira tɛ fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ cogo min na mun ye sira kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mun ye foli Abu Safina Jara mun ye duguladenw u y'o ta ni ka eaux et forêts baarakɛlaw k'u sɛgɛrɛ o sabu kɛ u y'a ye k'a fɔ ko olu ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ mun ye dugu in kɔnɔna la n'a bɛ Komana kofɔ a ka diya fo ka taa bila mun ye Somaso o yɛrɛ kɔnɔna la mun ye Somasokaw ye n'olu kun ɲɛminɛlen don marikacɛ daw bolo Abu Safina Jara bɛna ye k'a fɔ ko kɛnɛ in kɔni ko a sawara kosɛbɛ wa mun ye marikacɛ jaw a n'a ka délégation ninnu kɔni u ye foli ni tanuni Abu ta k'o ta ka ɲɛsin mun ye Kamunaka bɛɛ lajɛlen ma k'a yir'u ka fɔ ko n'Ala sɔnna ma wulikajɔ bɛna kɛ cɛ fara muso kan fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ mun ye Kamu na u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na ni yiriden 300 mun na a turulen filɛ nin ye yiri ninnu kana sa cogo si la kunnafoni filɛ nin ye Abu an y'a sama ka bɔ mun ye indicateur de renouveau ale kɔnɔ sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de mun ye Tayiru Male Abu Safina Jara i bonya o b'a la
bete an bɛ duwawu kɛ ni yiri minnu ni u turulen filɛ nin ye an bɛ duwawu kɛ ka ala ka to yiri ninnu u kana kɛ safɛn ye wa i k'a dɔn k'a fɔ population u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa yiri ninnu bɛ se ka to balona cogo min na bamananw ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kangarida o ka fisa wuli ka bɔ njɔ kan o ka fisa n'o ye dɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Azalaï Express la n bɛna segin ka don a kɔnɔ Mariyatu Dukure ale ka sɛbɛn don marakamuso ko min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya a bɛ INTM ani gouvernement cɛ ka sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ INTM ale ɲɛma n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile kabini k'a dɔn k'a fɔ waati dɔ la Yakuba Katile a ye kangari dɔ tigɛ k'a dɔn k'a fɔ minisiri min ni o ka baara a ɲɛsinnen bɛ an ka cakɛ kow ma i k'a dɔn k'a fɔ o don ni kow ma i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile a ye ci tigɛ ala kabi kumada bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile k'a dɔn k'a fɔ a ye kangari dakan min ni a y'o ta ka minisirimuso k'a sɛgɛrɛ a bi n'a fɔ sini araba i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye kangari da ye o ye a don fɔlen da ye i k'a dɔn k'a fɔ ni sini araba ni o sera kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ bɛn utikalo tile 31 ma a ye k'a dɔn k'a fɔ utikalo tile 31 i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛna kɛ kangari dakan laban ye kangari dakan laban min kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile a ko i k'a dɔn k'a fɔ minisiri min a filɛ nin ye ni o ye cakɛla minisiri ye ale kɔni k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la min bɛ talikɛ Yakuba Katile la u ye min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ minisiri muso la i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye contractuel dɔw ta u ye baarakɛla dɔw ye u k'a dɔn k'a fɔ ko u y'olu ta k'olu don fonction publique a baara kɔnɔ a ka jan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ma concours kɛ i k'a dɔn k'a fɔ forobaca i k'a dɔn k'a fɔ u ye o don o baara kɔnɔ min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ma concours kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa ninnu ma sɛbɛn foyi bila min bɛ a yira k'a fɔ ko u ni forobaca a kɛli ka kan i k'a dɔn k'a fɔ ko minisiri a kɛlen filɛ ka décision fila min bɔ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka maa ninnu k'olu ta i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye nin contractuel maa hakɛ dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u ta k'u don i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement a baara la a ye k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile olu minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ye INTM forobacakɛlaw ka lafasalitɔ ɲɛmaa ye i k'a dɔn k'a fɔ a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Yakuba Katile ninnu ma jɛn ni a kɔrɔfɔ ye wa i k'a dɔn k'a fɔ u ye batakiw ci minisiri ma i k'a dɔn k'a fɔ ka kangari dakan k'a lase a ma o kangari dakan i k'a dɔn k'a fɔ ko o jɔ laban i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye sini ye parce que ka fɔla i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o jɔ laban ye sini ye i k'a dɔn k'a fɔ ninnu bɛna mun kɛ sini tɛmɛnen kɔfɛ Yakuba Katile n'o ye INTM ye u bɛna mun kɛ minisiri la walima a ko bɛna bila dakun jumɛn na i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲininkali tɔ min a bɛ yen maa min bɛ talikɛ minisiri la minisiri fana i k'a dɔn k'a fɔ a donni kama waati min na i k'a dɔn k'a fɔ a ye Yakuba Katilew ka lettre sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ye jaabi kɛ a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ninnu kɔni donna fonction publique kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ale bɔgɔ ka fɛgɛn i ye talikɛ ka décision in k'a annuler k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu ni u taalen filɛ ka don fonction publique kɔnɔ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka sɛbɛnfuraw sera a se yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa i k'a dɔn k'a fɔ hakaja i k'a dɔn k'a fɔ maa min ni i donna forobaca kɔnɔ min bɛ talikɛ u ka sɛbɛnfuraw la min bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ hakaja u ka musaka kow la ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn sabati mɛ hakaja a tɛna mɛn bilen yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ olu ni wari minnu ka kan i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛna o tali daminɛ koyi i k'a dɔn k'a fɔ Yakuba Katile aw bɛ ka laɲini min kɛ a sabati man di Yakuba Katile n'o bɛ talikɛ i k'a dɔn k'a fɔ INTM ɲɛmaaw la olu kɔni ko i k'a dɔn k'a fɔ utikalo tile 31 ni madamu ma décision fila in bɛ annuler ka bɔ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko a tɛna ja dɛ u kana kɛ u kana kɛ dɛ jamana in filɛ taabolo min kan bi k'a fɔ ko mun ye jamana in ko a bɛna birisa ɲaami tuguni wa INTM dun filɛ nin Abu an b'a dɔn mun ye syndicat jɛkulu mun don u ka tile kelen baara bila a dagosi ka bon baara bila man a bɛna ni tiɲɛni jamana kɔnɔ a bɛ musaka mun cɛ jamana kɔnɔ a dagosi ka bon fo ka bɛn o ka sɔrɔ a la o ka sabati jɔni min bɛ talikɛ k'a dɔn k'a fɔ Mariyamu Dukure la a ko i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ninnu ka don a laban ye sini ye sini araba n'o bɛ bɛn utikalo tile 31 ma o kuma i k'a dɔn k'a fɔ ni o tɛmɛna yali i k'a dɔn k'a fɔ INTM u bɛna fɛɛrɛ jumɛn ni dabali jumɛn tigɛ ka anw ka jamana in k'a sɛgɛrɛ cogo i n'a fɔ i da bɔra ka se kɔrɔfɔ min ma sisan kunnafoni sɛbɛnna a y'o de fɔ koyi k'a fɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko transition an bɛ o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ kabi waati dɔ la maa caman de bɛ yen n'olu kun ye i k'a dɔn k'a fɔ laɲinikɛlaw ye lafasalitɔ caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen y'u ka revendication u y'a sonsoro k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ transition ko ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko hakaja nin ko in kɛra hakaja k'a dɔn k'a fɔ hali ni a ma diya INTM ye ko yali k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali wɛrɛw man ka tigɛ n'a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni baarabilanjari ye wa n'a ma kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni fɛn ye fɛn min ni a bɛ kɛ sababu ye jamana in k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka a sɛgɛn an kɔ cogo min na Fasiriba ka fɔ la n'o ye Mariyamu Dukure a ko i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in kɔni mana kɛ cogo o cogo i k'a dɔn k'a fɔ olu kɔni na to ɲɛ kɛrɛbɔw la olu na to lajɛli la i k'a dɔn k'a fɔ min mana bɔ a la don nataw la sini tɛmɛnen kɔfɛ min mana bɔ INTM ka fan fɛ n'u na o lase an kunnafonidilaw ma Basiri filɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ye min mɔ Azalaï Express kɔnɔ Mariyamu Dukure ale ka sɛbɛn mun ye Azalaï Express ma o Mariyatu Dukure Abu an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko mun ye aw lakɔlimɛtiriw fɛnɛ ko a bɛ a ka article 39 ko la hali bi an b'a la kɛ
ani gouvernement kuma nga ɲɔye ayi an b'a la kɔrɔtɛ k'a fɔ ko an bɛ taa grève kɛ mais ɲɔyew kɔni bɛ ka bolo da ɲɔyew bɛ ka kɛ ayiwa ala ka ayi bɛ ala n'a bila yɔrɔ min an b'a ta ye bɛɛ k'i tɛlu walasa ko bɛ sabati nka a ma fɔ k'a fɔ an bɛ baarabila an tɛ baarabila jari kɛ an fana tulo bɛ kibaruya mun fana la hali n'o y'a sɔrɔ kibaruya jatigi 10 don k'a jira k'a fɔ ko mun ye kalantaw ko olu bɛna kɛ mun ye septembre kalo tile 16 kibaruya jatigi 10 kɔni don ne ministère yɛrɛ ma bɔ ka communiquer an tɛ kuma la dɛ nka bete u k'a dɔn k'a fɔ ekɔli ta tali septembre la a y'a ka gɛlɛn kalan ɲuman fɛ nka septembre la ma a ka gɛlɛn ekɔliso caman de bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ maaw logelen bɛ a y'a bɔ baara in ka gɛlɛn baara in ka gɛlɛn kosɛbɛ u bɛ Bamako yan cogo min na u bɛ Mali fan wɛrɛw fɛ o yɛrɛ bɛ ka waati mun fɔ nin ye le 16 waati mun fɔlen filɛ le 16 yɛrɛ n ko bɛ bɛn juma ma fɔ ko bɛ bɛn juma ma de juma de don alors jateminɛ ma kɛ o nka komi kuma ninnu a ma mɛn mun ye ministre so yɛrɛ da kɔnɔ fɔlɔ hali n'o y'a sɔrɔ a mɛnna a kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ da kɔnɔ an tɛna maa tɔgɔ fɔ n'i y'a kuma cayara a mɛnna ale de da kɔnɔ kɛrɛfɛma ma ɲi dɛ a mɛnna ale de da kɔnɔ kɛrɛfɛma ayiwa ala k'a ɲɛ ka d'a ma amina rabi Abu Safinɛ Jara n tɛ baasi ye bi an b'a banɛngɛmamaw ka bila nin yɔrɔ in na mun ye kumaso kalifalen Mamadu Adama Mayiga fɛ an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye o waati mun ye Ina Arama ye an bɛ Mariko fo ka taa bila mun ye Awa Kabala ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ kumaso kɔnɔna la yan n'o bɔra yen sa mun ye Facebook ye sa n'o kun kalifalen bɛ mun ye Mamu Kamara Mɔden Burama Tarawele an bɛ foli ta ni ka n'a ka baramanɛkaladen ko o sɛgɛrɛ n'o de bɛ mun ye Awa Fani Kofɔ nɛgɛ karafe o kun kalifalen bɛ Gawusu Keita Mande Masa Jata belebele nɛgɛ karafe o kuma ale bolo ani ka taa fara mun ye Yusufu Sogo kan mun ye Alibi Yakuba Gindo an bɛ dugawu don k'a ye bana ala ka a fiɲɛ bɔ kuma bara maa fila kun don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani Boubacar Tarawele Bete wasala